Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Ablaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG ye arajaba kalo tile 3 ye min ni ale yirala an ka kulu fɛ kulu minnu sigilen bɛ kalo ko ale ɲinini ko kunna Mali kɔnɔna na ole laseli kɛ ka yira ka fɔ ko ni kalo ni o ye arajaba kalo ye ko a tile fɔlɔ ko a kalo sara ka bɛn tarata donya ma ko b'a yira ka fɔ ko ni janvier kalo ko ale ni arajaba kalo ko olu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ko u bɛɛ ye du wagati kelen ye ni o bɛ bɛn bi juma ma janvier kalo ale tile 3 san 2020 ale ni 5 ka bɛn arajaba kalo tile 3 san 1446 san do duwawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka di an bɛɛ lajɛlen ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ni fɛn min arimɛ ni ale ye tɔn ye tɔn min ni a sigilen bɛ fanga ale dɛmɛni ko ma ale ye lajɛrɛba dɔ kɛ janvier kalo tile fɔlɔ la yaasa ka se k'a yira ka fɔ k'u bɛ AES fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen kɔnɔna na maa dɔ taara tasuma bila Banangabugu ale sugu kɔnɔna na a yirala ni dɔgɔfurancɛ na k'a fɔ ko tɛgɛ kɛra a tigilamɔgɔ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la ka sanga ni sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna an ka jamana ɲɛmaa bɔra ka sɛmɛsɛmɛ min kɛ k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma politikimaa dɔw bɔra k'u ka hakilinata di jamana ɲɛmaa ka fɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la fɛn min ye kunu Bajangara marabolo kɔnɔna na banbagaciya wale dɔw kɛra banbagaciw fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli kɛ o la ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni na kumaba ye ka fara kunnafoniya wɛrɛw kan min bɛna lase aw balimamuso fɛ Sira Siribe karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ka yamaruya kɔnɔna na kunnafoniw an b'a a daminɛ ni hakili b'a la dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen kɔnɔna na maa dɔw taara tasuma bila Banangabugu ale sugu kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka maa caman ka olu bolofɛnw ka olu tiɲɛ ni dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko 7e arrondissement cɛdenw ye tɛgɛ kɛ a maa kofɔlen kan fɛn min ye Aruna Tarawele ni ale Banangabugu sugu feerekɛlaw ka ɲɛmaa ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ka kuma bara la an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ko Aruna Tarawele comité gestion ɲɛmɔgɔ ni commerçant tɔn ka ɲɛmɔgɔ filɛ ni Banangabugu sugu la an b'an ka faamaw fo an bɛ Ala fo k'a lamɛn mun kɛra sababu ye ka tasuma bila sugu la polisiw y'a minɛ polisiw minnu y'a minɛ 7e arrondissement mɔgɔw de kɛra sababu ye k'a minɛ ani minnu jɛr'o polisiw b'an ka tilali bi an bɛ foli kɛ perpétuellement an ka faamaw ye surtout 7e arrondissement commissaire parce que u ka cɛsiri y'a to tɛgɛ sera ka da mɔgɔ min yɛrɛ bolo ye tasuma bila la a jɔra la a y'a kɛ cogo cɛ a y'a bɛɛ fɔ commissaire an mago bɛ dɔrɔn kiiri ka se ka tigɛ ni mɔgɔ fasugu ninnu ka se k'u dala kuru quoi parce que mɔgɔ min y'a kɛ a bɔra kaso la ala ma mɛn san 5 kaso kun b'a bolo a bilala o nana ni kelen fasugu kɛ a degun bɔra anw ka kojugu ni an bolo nisɔndiya don mais nisɔndiya mun don hali bi tɔ ka jɛ don parce que u tɔw bɛ yen u n'anw bɛ sigi la hali bi anw kɔni ka baara ye min ye dɔrɔn an ka se ka dɛmɛ ka nin ko ninnu kɛlɛ ka bɔ an ka sugu kɔnɔ la hali bi an bɛ foli k'u ye an b'a ɲini faamaw fɛ hali bi k'u magɛrɛ jagokɛlaw la sugu la bi u Banangabugu sugu drogue feerelaw de ka ca a kɔnɔ pratiquement n'u sera k'an dɛmɛ pour que drogue feerelaw ninnu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka sugu kɔnɔ cogo min na o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Aw minnu ye sugu président ye drogue feerelaw bɛ sugu kɔnɔ aw yɛrɛ b'u dɔn wa? An b'u ye u sigiyɔrɔ fana dɔnnen don faama ninnu fana caman b'u sigiyɔrɔ parce que an y'u kofɔ kofɔli kɔfɛ u yɛrɛ ɲuman n'u ma mun tɛgɛ minɛ palan u tɛ se ka fɛn k'o la o degun de b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka fara an kan an bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka ko kuntanw n'u kalabu-kalabu ko minnu bɛ kɛ sugu kɔnɔ la an ka se ka camanba bɔ a la n'u farala an kan an k'an cɛsiri ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ nɔ bɔ quoi. Ni tun ye Aruna Tarawele ni tun ye ale ka kɔrɔfɔw ye Banangabugu sugu la karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ka kuma bara la laɲini tɛ dɔwɛrɛ an bɛ Ala de deli Ala k'an kisi ka bɔ ni ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ni dusu bɛ don an kɔnɔ a ka kɛ ɲɛli dusu ye a kana kɛ tiɲɛni dusu ye o tuma na Ala k'an bɛɛ lajɛlen ni kisi ka bɔ ni ɲɔgɔnnaw ma maa minnu ni olu bolofɛnw tiɲɛna sa hali bi Ala ka nɔgɔya kɛ o bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen kunu Bajangara marabolo kɔnɔna na bingani wale dɔw kɛra banbagaciw fɛ an ka kunnafoni ɲini bɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na ale bɛ ɲɛfɔli kɛ karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ka kuma bara la an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Jugali Jigiba ka bɔ Banjagara. Jugali Jigiba ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko alamisa ko wulikajɔ kɛbaaw k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin Banjagara marabolo la dugu dɔ ma n'o ye Korondeli ko dozolakaw ka wulikajɔ kɛra sɛbɛn k'a caman ni tora ko senfɛ a k'o kɛra cogo di. Bese Kulibali n b'aw fo aw ni cɛ
kunu jeudi 2 janvier 2025 depuis kunu sogoma terrorisme bora Burkina côté fe kateme bankas ambi dugumel ko wonkoro marala dugumu la akata dugumu muga anduri terrorisme bora Burkina kateme wonkoro kateme ambi dugumel ko tun utema tun dron terrorisme yeregra uyeragele kunu la fe la sara wati utara dugudo ataka ambi dugumel ko korondel fle commune timineri de région de Bandiagara unana belgo jibo anga danamba sak nyama mumbe yeno muye fata bugo elema utaru soro belgo ga elema utara dugu atake dozo bora kofe ku kuri o konnala u karla nyogona komba mena ga terrorisme ko ri aywa chama ko tara lakara de dozo e terrorisme chama de faga abila halisa encore ma do mais e dozo e bara pake muye danamba sak chedo belgo jibo ga chedo ko konnala foima anga dozo de fana soro dozo ga plan nyena e kojugu dona e dozo ga jande kono donc chama borontara wunila halisa doga marfo kala filembe doga samara 5 kilo be wera shu fana e chamne be ko utita ku ga shuto kunu ngotala yalma utara ka shuto wa shude ba chaya mumbi shuto mani gele usoro e ubi shuto ga bolde ko konala uga su do tura dozo koni fo ma nga dozo usoro me terozo ga shu koni comme anta jate e shu yera fakala do antu jate dozo ga ulga jo ambu fu ambu tan ambol mando kuma lama mali fintigla mago muye e sorasu anga lanyinte dore go dozo danamba sak chedo munumbe e peydogo ubi yoro don kojugu terrorisme depuis au do bora Burkina côté fe ni Burkina e fagal sugudo daw kadro tito Burkina de ubi frontière de tige katama wongara fe wonkoro ani commune de Timisa commune de Timineri commune de l'Enfera nous be frontière do o konna la ubi sekata yoro be ubi sekata parade sogobia ubi sekata Timineri côté la ubi sekata fo samara ambi mulo ko commune de Timisa u yeregele do yere kumbe e Burkina sorashu ga teni yere la terrorisme ala ke dozo koni vraiment ubi ga jowu joro la mais halisa autorité uga dozo de me ka dozo gerawula ubi ga baraka nyogo fe yoro bisa la kana chugumina comme tulba adana masak nyama wa la nyini chugumina nota kunu baraba mun gara belgo jibuna aga elmo fe an wasara mali sorosu ka fara dozo ka pour que yoro bisa nettoyer ga je hali santerusu u chamande be yezon la mais kunu mun nana ko a woni misara monsieur kulbali transition mago ani dozo dana ke do be ga baraka nyogo fe danga la nyini nin tun ye Jukal Jigiba nin tun ye ale ka kɔrɔfɔw ye karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ka kuma bara la laɲini tɛ dɔwɛrɛ hali bi ala ka basigi ala ka sabati an ka jamana kɔnɔna na jugu ala ka olu malo n'an bɔra yen sa ka sanga ni san 2025 o sɔrɔli ye fɛn min ye an ka camancɛ fanga marabaga ye ale bɔra ka sanbɛ kɛ k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma o kɔnɔna na a ye kɔrɔfɔ caman kɛ o kɔrɔfɔw olu hokumu kɔnɔna na fɛn min ye politiki mɔgɔ dɔw ye olu bɔra ka Asimi Goita ale ka ni kuma nunu ka hakilinataw di a ka kɔrɔfɔw la fɛn min ye Beni Teli ye ale ye jeune leader ye ale ye min fɔ an ka o lamɛn an kun bolo discours kɔnɔ a bɛna kuma kosɛbɛ fɛn minnu kan ka bila en place pour que climat social bɛ se ka apaiser cogoya min na an b'o fɔ kosɛbɛ o kɔni o kɛra o balana kosɛbɛ parce que bi il le faut n'i y'a ye k'a fɔ ko bi maliyɛnw on parle de dialogue an ye dialogue joli kɛ an ye dialogue min kɛ a bɛ dialogue sababu depuis bɛɛ ka wagati fo sisan o dialogue bɛɛ kɔfɛ halisa bi maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ donc maintenant mun de kan ka bila bɛɛ en place pour que maliyɛnw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛra politique mɔgɔw ye a kɛra société civile ye donc vraiment an kun bolo a bɛna kuma o kan kosɛbɛ mun de talen don ba la pour que au moins an ka se ka climat social bɛ se ka apaiser cogoya min na o min yɛrɛ ye ko kolon yɔrɔ yɛrɛ kosɛbɛ o ye transition bɛna ban don jumɛn an daminɛ léger report la an filɛ o san de kɔnɔ nin donc an kɔni bolo bi min ka ɲi kosɛbɛ Mali ma o ye an ka transition mɔgɔw ka sigi ka fɔ kɛ a ka lajɛ transition bɛ se ka ban don min na et puis président kun k'a fɔ bon nin waati la transition bɛ ban nin waati la élection bɛ kɛ élection bɛ daminɛ nin période la ka taa bila nin période la donc chronogramme n'o kun dira o kun bɛ maliyɛnw hakili sigi kosɛbɛ o kun bɛ politique mɔgɔw n'o ye anw ye o kun ma anw hakili sigi kosɛbɛ mais an y'a ye o ma fɔ donc vraiment an kɔni bɛ halisa an bɛ gouvernement lajɛ n'u bɛna se ka date di an ma ni chronogramme de pour que an ka se an ka taa élection na. Ni tun ye Beni Teli jeune leader ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye jamana ɲɛma ale ka kuma o kɔfɛ a hakilinata la hali bi o hukumu kelen kɔnɔna na parti yɛlɛma Amidu Dunbiya ale fana y'a ka hakilinata di général d'armée Asimi Goita ale ka kɔrɔfɔ o kɔfɛ an ka lamɛn. An ye président ka discours lamɛn parce que discours ninnu Mali la bi an ye caman k'o la c'est vrai que laada don a ka kan jamanakuntigi ka bɔ k'a fɔ a ka duwawu kɛ jamana ye a ka duwawu kɛ jamanadenw ye k'a ka hakilinaw fɔ mais ni hakilina ninnu ta
a caman bɛ yen nɔ k'a fɔ ko falen don nɔ la o ma kɛ wa hakilina n'i b'a fɔ n bɛ fɛ ka nin kɛ i bɛ fɛ ka minnu kɛ i b'u tilen k'u fɔ kosɛbɛ i kan ka jamanadenw la hakili sigi i ka kuma kɔnɔna la bon n'i ye kuma ninnu ta k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ maliyɛnw kan président ma kumakan ferme fɔ k'a fɔ ni n bɛ fɛ nin ka kɛ wa nin bɛna kɛ tan cogo la donc n'i y'a ta k'a lajɛ kuranko la kumaba ma fɔ a la fɔra kɔni ko gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan maliyɛnw ye gɛlɛya minnu mɛ gɛlɛya bɛ ban wagati kelen jumɛn na kuma ma fɔ parce que o de la an bɛ se ka jugement kɛ i b'o ta k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ maaw kan sira caman fɛ sɔrɔ lakana kalanko ekɔli minnu datugunen don je pense que kuma kun kan ka fɔ kuma min bɛ se ka na a yira maaw la nin gɛlɛya ninnu caman bɛ b'u la wagati jumɛnw na est ce que 2025 bɛna k'o san de wa n'i y'a ta k'a lajɛ nin y'a san 4 de transition bɛ sen na ka ca ni san 4 yɛrɛ 2025 kan ka kɛ an bɔsan ye transition kɔnɔ jamanakuntigi kun kan ka assurance di k'a fɔ ko 2025 ye kalafili san ye an b'o fɔ an dun kan ka bɔ nin transition in kɔnɔ a bɔli a kɔnɔ a ka fisa olu yɛrɛ de ma ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o kuma ma fɔ an kɔni an ye lamɛnli kɛ comme san tɔw an kɔni an ma rassurer mais an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ ye komi a ye dugawu kan ye cogo min na ala ka sankura yɛrɛ d'a ma ala ka hakilila ɲuman d'u ma ala ka jamana charge k'u kɔnɔ ala k'u se a kɔrɔ ka dugawu kɛ jamana bɛɛ ye bonne et heureuse année à vous tous. Ala ka o dugawu minɛ nin tun ye Amidu Dumbiya parti yɛlɛma nin tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ka hakilina hali bi o hukumu kelen kɔnɔna na CNT Abubakar Sidiki Fɔnba ale fana ye min fɔ jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ kɔfɛ an ka o lamɛn. Laseli ninnu a taara sira fila de fɛ sira fɔlɔ bɛ tali kɛ baara minnu kɛra sira filanan o ye mun bɛna kɛ san 2025 kɔnɔ baara minnu kɛra a da tura olu caman na n'o ye Mali ka sɔrɔda bonyana kosɛbɛ nafasɔrɔ sira fanfɛla la i n'a fɔ banko ta fanfɛla BDM an ka sɔrɔ bonyana la kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ o kɛra Mali a nationalisera min fana ye sotelma Malitel o fana o tun bɛ maa wɛrɛ bolo o fana dira an ma ka tɛmɛ ka bɔ o sira fɛ baara caman kɛra an ka sariya sunba min bɛ tali kɛ dugujukɔrɔfɛn ko kan o fana ye nafa caman ladon olu fɛn camanw ɲɛfɔra ani sigikafɔba minnu kɛra fɛn minnu bɔr'o kɔnɔ o siratigɛ la an bɛ se k'a fɔ san 2025 nata mun jɛlen don ni nɔgɔ tɛ mun na fiyewu élection ko kuma kɔni tɛ yen mun bɛ yen o ye président ka laseli la baaraba minnu kɛra lakanako bunakun kɔnɔna na o baara ninnu k'olu lasago kosɛbɛ k'o matarafa ka tila ka baara ninnu ka sanga ka kɛɲɛ ka bɛn janfa minnu bolo dalen bɛ AES jamana ni Mali yɛrɛ kan o ka bɔ yen baara tɔ filanan belebele bɛ kɛ an ka service minnu ye administration ye ani mɔgɔw bɛ se k'u jigi da service ba minnu kan n'o ye service sociaux ye kɛnɛyaw ni kalan ta fanfɛlaw olu fana ka se ka sigi u nɔ la a kɛra k'a jira k'a fɔ san 2025 o bɛna kɛ san de ye san min ni an bɛ an wasa don an ka seko ni an ka dɔnko kɔrɔ an ka namu kɔrɔ ka sanga ka bɛn ni an ka yɛrɛya ye ani an ka yɛrɛ dɔn n'o ye an ka danbew ye olu lasegin donc san 2025 kɛra ka kɛ san ye san min n'an bɛ segin an yɛrɛ ma n'an b'an ka namu don ba la n'an b'an ka taasiraw don ba la ni a bɛ f'o ma ko année culturelle ka maliyɛn yɛrɛ ka maliyɛnya k'o don ba la ka sanga ka bɛn ni an ka programme national d'éducation aux valeurs ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen san 2025 président ka kuma kɔnɔna la a bɛna kɛ san ye warimugu bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ baara minnu bolo dalen bɛ opérateur économique minnu bɛ yen nɔ wari dɔw kun dira u ma min ye miliyari 200 ye bon o taar'i jɔ tuguni fo miliyari 300 ni kɔ la donc wari bɛna kɛ banque kɔnɔ an ye fɛn minnu fana bolo da dugujukɔrɔko la a bɛna wari caman na don banque kɔnɔ wa a bɛ kɛ sababu fɛnɛ jamana ka budget ba ni kun ye jateminɛ kɛ an mana budgetw bolo da min b'a jɛ o de kun ka ca dɔ bɔra o fɛnɛ la ni ye jateminɛ fɛnɛ kɛ tuguni baara dɔw bolo dara mun b'a to taxiw ni fɛn minnu kan ka sara an ka opérateur économique fɛ nɔgɔyaba donn'o la walasa maliyɛnw bɛ se ka balo sɔrɔ lafiya la cogo min ka bɛn ni sunkalo kɔnɔna ye ani jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na kosɛbɛ donc o la n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ san nata in na a kumana kuranko kan baara minnu kɛra n'o ye énergie solaire ninnu ye ani baara wɛrɛw bɛ sen na ni Alahu Taala sɔnna ma nɔgɔyaba bɛ don kuranko la sabula o centrale ba ninnu fɛn fɛn bolo dara a caman ka baara fanba a kan ka ban san 2025 kɔnɔ donc san 2025 ni Ala y'an dɛmɛ a bɛ kɛ maliyɛnw lafiya maliyɛn bɛ lafiya kosɛbɛ wariko bunakun na maliyɛn bɛna lafiya fɛnɛ kuranko la maliyɛn bɛna lafiya sɔrɔko la wari mugu dɛsɛ min bɛ jamana kɔnɔ nɔgɔya caman bɛ don o la ka sababuya kɛ fɛn minnu bolo dalen bɛ
Ni tun ye CNT Abubakar Sidiki Fɔnba ka kɔrɔfɔw ye a bɛ Ala deli hali bi jamana in Ala ka ale ɲɛsuma hali bi. N'an bɔra yen sa Arema ni ale ye fanga dɛmɛ tɔnba dɔ ye an ka jamana kɔnɔna na olu ye lajɛrɛba dɔ kɛ janvier kalo ale tile fɔlɔ. Lajɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko AES jamana ni o ye Mali ni Burkina ale ni Niger ko u bɛ a kɔ k'an bɔra CEDEAO la wa ko olu bɛ AES u b'a kɔ wa u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fana jɛkulu in kɔnɔna na. Fɛn min ye o lajɛrɛ kɛnɛ kan yen nɔ sa Seydou Badeni ni ale Arema ɲɛ secrétaire général ye ale tun bɛ yen nɔ ka fara maître Kadija Sangare wasaden musow ka fara ministre musow ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen kun ye ale ye nin kɛnɛ in kan. Ale ni Ibrahim Baba Tarawele ale ye politikimaw ni kulu faralen ɲɔgɔn kan olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen tun ye ale ye nin kɛnɛ in kan. Ni masaba ninnu ye kɔrɔfɔ min kɛ nin kɛnɛ in kan an k'a lamɛn. Anw ye mɔgɔw wele u k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ CEDEAO la bi an t'a la sini an bɛ min na an b'an ka AES la an ye mɔgɔw wele a ɲinu fɛ u ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ an ka se ka an bɔli min kɛra CEDEAO la an ka se ka san sɔrɔ ni Mali ka hɛrɛ ye an ka se ka san sɔrɔ ni AES ka sankɔrɔta ye n'o ka hɛrɛ ye parce que jamana saba in olu bɛɛ de ye kelen ye. Fasoden jugu o y'a yɛrɛ jugu de ye o tuma an ka k'an faso fɛ jugu tɛ ninnu na jugu man ka k'u la na an bɛ faso in fɛ an ka jɛ k'a jɔ maabaw fɛn fɛn nana nin kɛnɛ in kan AES tɔgɔ la an ye a bɛɛ lajɛlen fo ka segin ka carton rouge ta k'a di CEDEAO ma k'a di MINUSMA ma k'a di ONU ma k'a di maa o maa ma minnu ko k'u bɛ Maliba in datugu Ala k'u datugu. Musow ma deli ka to kɔ Maliko la o de kama ni nin ɲɔgɔnna kuma bɛ kɛ musow fana kan ka dakuruɲɛ kelen fɔ ko an t'an kɔfilɛ tuguni an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka n'u kɔfilɛ abada donc k'an b'u kɔ. Minnu n'u bɛ a janfa kɔnɔ halisa u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali y'an bɛɛ de ta ye an kana an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka se ka jamana dilan bari an y'a jira k'a fɔ dɔ kɛra politiki ko la mais sisan ni jamana ko don opposition tɛ yen majorité tɛ yen an ka sɔn an ka k'a fɔ an ye fili kɛ to ɲini an ka bɛn kelen ma ka se ka jamana bilasira o de cikan b'an bolo an tɛ se k'a fɔli la. Nin tun ye maa saba ninnu ka kɔrɔfɔw ye an bɛ Ala deli hali bi basigi Ala ka nati an ka jamana kɔnɔna na. AES jamana ale da créelen jamana saba fɛ fɛn min Mali ni Burkina Niger ye a créera kun min na Ala ka o kun Ala ka sabati min tɛ dɔwɛrɛ n'u yɛrɛ y'u ka devise kɛ ko dugukolo kelen jamana kelen ale ni dakan kelen o tuma fɛn o fɛn danga di an ka jamana na Ala ka o nɔgɔya basigi k'a nati ni jamana saba in bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔna na. N'an bɔra yen sa sanyɛlɛma ale hukumu kɔnɔna na ni o ye 31 décembre ye o don yɛrɛ fɛn min ye an ka kɛnɛya minisiri san o san ni a kɛra ladako ye ale bɛ wuli ka se kɛnɛyasow la fɛn min ye ɲinanta ye a wulila ka se commune 5 Sisi ale ni Ponge ni hôpital du Mali a wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen la o kɛnɛ ka ɲi sa fɛn min ye commune 6 Mamadou Diallo ale médecin chef ka fara Kati ale kɛnɛyaso o ɲɛmaa kan ni o ye Laye Touré ye ale ni Thierno Madane Diop ni o ye Ponge fana ɲɛmaa ye olu ye kɔrɔfɔ min kɛ nin kɛnɛ ka ɲi nɔ an ka jɛ an ka a lamɛn. Nin ye san o san ye an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye u bɛna bɔ an ye donc u nana bi a ma bala na a diyara an ye u nana an ka baara cogo lajɛ an y'an ka dɔgɔtɔrɔw u y'an ka dɔgɔtɔrɔw lajɛ minnu bɛ urgencew gérer u yɛrɛ y'a ye vraiment équipe bɛ yan minnu bɛ banabaatɔw kunbɛn o bɛ yen jelita yɔrɔ u y'a lajɛ u bɛ baara la donc vraiment baara bɛ sen na donc o bɛ mɔgɔ jigi fa. Blessé wɔɔrɔ de nana fila de kun ta kun ka gɛlɛn dɔɔnin kelen bɛ yen o bolo ni o sen karilen don ani kunkolo touchelen don. Depuis nana u ka furakɛliw bɛ ka kɛ hôpital ka niveau la scannerw ni jelitaw donc dɔgɔtɔrɔw bɛ yan nɔ pharmaciens bɛ yan nɔ pour que banabagatɔw ka bɛ se ka lafiya cogo min na. An taara yɔrɔ o yɔrɔ an y'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ fan bɛɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ ko minnu bɛ parce que garde yɛrɛ bɛ fɔ cogo min na garde ye ka se ka ni jama min bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka dɔ b'o la mais an y'a ye k'a fɔ dɔ ma b'o la dɔ faral'o kan an bɛ foli ani tanu di dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛɛ. Atumana hali bi Ala ka kɛnɛya nati bɛɛ lajɛlen ni fanfɛla la hali bi o hukumu kelen kɔnɔna na an ka minisiri saba min bɛ tali kɛ an ka bolimafɛnko minisiri ale ni lakana minisiri ka fara sifinakaw fana ka minisiri kan ni o bɛ tali kɛ Danbele Madina Sisoko ale ye bolimafɛnko minisiri ye ale ni General Dawuda Ali Mohamedine ale ye lakana ale minisiri ka fara Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale an sifinakaw ka minisiri ye olu bɔra 31 décembre
su ka taa mɔgɔw la sensibiliser bolimafɛnko la siraba ale sanfɛla la an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jango lamɛn na kunnafoni jɛnsɛn k'a ɲɛfu ɲɛna i nisɔndiyalen don o ye tiɲɛ mais seli kana k'i yɛrɛ kɔ k'i to an ka kɛnɛyasow la o t'a ko la duman ye donc an b'a f'u ɲɛna i nisɔndiyalen don i bɛ sira kan i bɛɛ i ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛɛ u ka siraba ka sariyaw bato walasa seli bɛ se ka kɛ a kɛko ɲuman ma k'a sɔrɔ basi ma maa sɔrɔ ɲinan kɔni an ni sifinnakaw ka minisiri olu fana n'u jɛɲɔgɔnw olu bɛɛ farala an kan an bɛ fɛ ka wele sɛbɛkɔrɔ da walasa an bɛ se ka ɲɔgɔnmada kɛ ɲɔgɔnmada kun ye min ye ɲinan san an t'a fɛ sarabaka kasara ka sɔrɔ Mali fansi an ni CNT mɔgɔw fana bɛ yan nɔ walasa su bɛɛ la kɔnɔna la an ka se ka sensibilisation kɛ a kɛ kɔn hakili la madame le ministre y'a fɔ hali an ka presse mɔgɔw k'aw ka siyaw ɲɛna fête tɛ yen bi an ka lajɛ an ka sensibilisation continuer fo minute kɔfɛ an ka fête ɲɔgɔn fɛ kɛnɛmana la an ye papiyebaw bila walasa k'an ka population lakana a dɔw bɛ a b'u ye a dɔw bɛ a t'u ye a bɛ Bamakɔ nka a bɛ an ka duguba tɔw bɛɛ fana la o de kama aw b'a ye su in na k'a fɔ ko polisiw bɛ rond point ba bɛɛ la u bɛ Carrefour ba bɛɛ la u kelen tɛ u dɛmɛnen bɛ u ni gendarmew b'a la u ni gardiw b'a la u ni protection civile b'a la nin bɛɛ ye walasa an ka jamanadenw ka se u ka fête kɛ nisɔndiya la u ka fête kɛ fɛn ka n'u sɔrɔ nka min y'u yɛrɛ ta ye u k'u janto siraba kasara la. o tuma na nin tun ye an ka minisiri sabaw ka kɔrɔfɔ ye laɲini yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa lakana ale ka se ka sabati cogoya min na feti dɔnyaw fɛ o kɔfɛ sa fɛn min ye association ACPDM ni ale ye kulu ye kulu min sigilen bɛ kunnafonidilaw ka kulu dɔ don min sigilen bɛ ka se ka kunnafoni di tungarakɛ olu ka koɲɛw kan olu ye lajɛrɛ dɔ kɛ lajɛrɛ min ni a kun bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ kan Sofa Ibrahim Jara ale ye a ɲɛmaa ye ale ye min fɔ an ka a lamɛn. Ne ye Sofa Ibrahim Jamu Jara ACPDM président ye ne ye ACPDM ye anw kunnafonidilaw radio so fara télé kan an minnu bɛ kunnafoni di tungarankew kan Mali kɔnɔ pour que k'an ka tungarankew ka ɲumanw an'u ka sɛgɛnw u mago bɛ fɛn fɛn min na jamana in kɔnɔ ka daw sɔgɔlen b'u ɲɛ k'u kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma ni degun min fana b'u kan u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ u sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ yan k'an da don a fɛnɛ la ka se ka ɲɛnabɔ o y'anw ka wulikajɔ kun ye ne yɛrɛ bɛ baara kɛ radio Mali la ani télévision soba la bi an kun bɛ dolanci la parce que bɛɛ b'a dɔn décembre kalo a kɔnɔna na tungarankew ka don b'a kɔnɔ a ɲɛnajɛ bɛɛ b'a k'i ka cogoya la ministère ka activités bɛ ɲinan ta yɛrɛ taara kɛ Segu tile 3 o kɛra o kɔnɔna na tile 12 san o san ɲinan san 4 olu fɛnɛ bɛ su dɔ la bɛ concert la nuit des tungaranke olu fɛnɛ kɛra AME n'o ye association malienne des expulsés an fɛnɛ n'olu bɛ badenya balontan kɛ san o san ɲinan u y'a kanu i komi u ka bugurida kɔrɔ kun b'an tɔ na k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ɲinan olu famana ma cogo min na o ɲɛna k'an bɛ ten an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan commune la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ badenya dolanci de la tiɲɛ yɛrɛ la u mɔgɔ hakɛ fɛn fɛn min don an y'o bi hakɛ de terrain yɛrɛ nombre b'a daminɛ 5 6 7 bon an ye 5 de k'u la président komi an b'a bonya an y'an jɛngɛ u ka kelen don ka tila ka penalty kelen fana d'a ma o ma don sa mais an yɛrɛ y'o jate ko 5 à 2 an y'o kɔni kɛ u la vraiment an b'u fo ko ka d'an ye mais kuma dɔw la fo an ka to ka nin k'u fɛnɛ la quoi an ye min don ka yan président Ousmane Jara ale taara k'a ka bolimafɛn to a ka adusiyɛ a n'a ka dangaw moto mobile bɛɛ taara fɔlɔ ko in maloya bonyana kojugu 5 à 1 vraiment k'u tɛ se ka taa jama ɲɛna ni ne y'an ka laɲini ye olu ye tungaranke kɔrɔw ye AME anw ye olu ka kunnafonidilaw ye donc an y'u ka baarakɛminɛ ye tuma bɛɛ n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a b'a to ni lien in bɛ to yen nɔ o ye kelen a nafa fɔlɔ dɔ ye farikolo ɲɛnajɛ n'i y'an caman to an yɛrɛ ma temps t'an bolo i bɛ tila radio baaraw la ka tila tuguni ka jigin ka taa terrainw kan on n'a pas le temps sport kɛ mais ni san kɔnɔ nin wagati ninnu ka da o nafaw kan an bɛna an jija pour que a ka se ka to sen na san o san an ka to ka ninnu kɛ. Yarabi ala ka o kɛ ala ka san caman caman ala ka o yira an kɛnɛ la ni tun ye Sofa Ibrahim Jara ni tun ale ka kɔrɔfɔw ye kulu min sigilen bɛ kunnafoni di ko kan tungarankew olu ka hukumu o kɔnɔna na o ka farikolo ɲɛnajɛ hali bi ala ka san caman caman yira an bɛɛ lajɛlen na sigikafɔ ni bɛn ka sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen sa Mali Fact Center ni ale ye projet min sigilen bɛ k'a ɲɛsin yaasa ka se ka adamadenw ka olu la kalan sanga ni wagati bɛ baarakuraw la taaɲɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnliɲɛna an sifinnakaw Ibrahim Togola ale ye kulu ɲɛmaa ye a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna an ka a lamɛn. An ya projet kɛ Kayi mara la Kulukɔrɔ mara la Sikaso mara la Buguni ani Mopti sɔrɔ siraw de tun don sɔrɔ sira minnu an ka sɔrɔ siraw yiriwa sɔrɔ sira minnu tɛ dankari an ka sigida la donc n'a bɛ fɔ ma ko emploi vert ani an ka baara ɲini ka baara yiriwa denmisɛnninw ye baara minnu n'o a kɛtɔla tɛ dankari an ka sigida la donc o la an ya baara caman kɛ ni région 5 ninnu na région baara fɔlɔ kɛra kalan ye walasa ka se ka faamuyali kɛ fɛn caman kan filanan o kɛra an ka énergie solaire ni n'an b'a fɔ ma ko énergie renouvelable biogaz b'o la
n'o ye an ka nɔgɔ minnu bɛ bɔ an ka misibo ni fɛnw na olu bɛ se ka yɛlɛma cogo di ka se k'olu kɛ baarakɛminɛnw ye an ka mɔgɔw bolo an ka min ye manako ninnu ye manaw bɛ se ka bayɛlɛma cogo di o ka se ka kɛ sɔrɔ sira ye an balakaw bolo min fana kɛra la o ye an ka courant bɛ se ka ji di mɔgɔw ma n'o ye pompage solaire ye olu bɛ se ka kɛ cogo min chambre froide kɛra o la an ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ jɛgɛ baaraw kɛ n'u bɛ fɛnw mara o bɛ se ka mara cogo di ka sɔrɔ a ma tiɲɛ ni chambre froide ye mais o bɛɛ kana bɔ kɔ kan an ka technicien yɛrɛ an ka denmisɛnninw bɛ se k'o baaraw kɛ yan cogo di an ka jamana fɛn caman bɛ yan tile b'an fɛ yan dugukolo b'an fɛ ji b'an fɛ denmisɛnninw b'an fɛ donc fɛɛrɛw caman bɛ yen min b'a to sɔrɔ bɛ se ka yiriwa ni an yɛrɛ bolo an bɛ se ka min kɛ donc o fana donc o de ye an ni mɔgɔw ya baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ani ONG ya baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ani secteur privé ya baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na tiɲɛ don partenaire caman bɛ olu tagara mais partenaire caman fana b'an ka jamana la parce que an ka jamana b'an bolo yan. nin tun ye Ibrahim Togola ye ale ye kulu ɲɛmaa ye hali bi ala ka a sinsin baarakɛbaliya ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni kulu in sigilen bɛ o kama bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye n'an bɔra yen sa PMU Mali ale ka sanyɛlɛma okumu kɔnɔna na a ye programme kuraw sigi sen kan 2025 ale programme sigira sen kan Faseri Dunbiya ni ale ɲɛmaa ye a ye ɲɛfɔli min kɛ an ka o lamɛn. PMI ye koba minnu kɛ n'i y'a jateminɛ PMI ni société étrangère caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o sociétéw olu de bɛna fɔ an ye an ye nin hakɛ de sɔrɔ a kan ka tila nin cogo in na a kan ka tila cogo min na an bɛnnen don la mais olu de bɛna fɔ an ye an ye nin hakɛ sɔrɔ cogoya tun tɛ anw bolo k'a dɔn min sɔrɔla min fɔra an ye est-ce que vraiment o de don wa ni a ma dɔgɔya ni o ye a tɛ caya ni o ye donc an yɛrɛ y'a lajɛ an tɛ se ka taa ɲɛ n'an yɛrɛ ma ɲini ka an bolo da a kan an yɛrɛ k'a dɔn nin de sɔrɔla nin hakɛ de sɔrɔla wa a bɛ tila nin cogo in de la an sera ka o ko o latimɛ donc désormais an yɛrɛ bɛna se k'a fɔ sa an ye nin de y'an ka sɔrɔ ye a kan ka tila cogo min na o dɔnnen don a bɛ tila o cogo la an ka réalisation na bon an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ an tun ye laɲini dɔ kɛ ka fondation dɔ bila yen parce que n'i y'a jateminɛ laɲini caman bɛ ɲɛsin PMI ma minnu ye dɛmɛ sira ye bon n'i ko direction yɛrɛ dɔrɔn ko o gérer komi laɲini ninnu ka ca a b'a to se k'i ɲɛsin a bɛɛ ma mais san 2025 in na an kɛlen don ka labɛn min kɛ a fɔlɔfɔlɔ ye i ye PMI sigiyɔrɔ in lajɛ PMI sigiyɔrɔ in ka dɔgɔ an ka ca yɔrɔ in ma ni baarakɛyɔrɔ ni lafiya tɛ yen nɔ a bɛ jouer mɔgɔw ka rendement kan hali partenaire minnu bɛna an fɛ yen u bɛ se ka sen nasumaya nali la an fɛ yen donc an yɛrɛ y'a lajɛ n'ala sɔnna a ma san wɛrɛ an ka se ka sigiyɔrɔ dɔ sɔrɔ an na bon min ni PMI yɛrɛ hakɛ bɛ ta bon a filanan o ye n ye fondation min kuma kɛ o fondation i ka se ka baara daminɛ yɛrɛ yɛrɛ walasa mɔgɔ fɛn fɛn jigi bɛ se ka kɛ PMI ye a kɛra santé lakana sira ye o a kɛra feeretaninw sira ye o bon a kɛra banabagatɔ minnu ni kɛrɛfɛ min b'u la bon ani fɛn caman bon an bɛ fondation an b'a to fondation in ka se ka baara daminɛ walasa k'i ɲɛsin o kow ma an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ normalement n'i ye sariya ta mɔgɔ man ka se ka na loterie baara kɛ k'a sɔrɔ i tɛ PMI ka kana kɔnɔ mais an y'a jateminɛ mɔgɔ baden bɛ yen bi minnu bɛ ka nin baara in kɛ sariya dilen t'u ma u k'a kɛ donc u bɛ an concurrence PMI tɛ wari sɔrɔ faso tɛ wari sɔrɔ et u bɛ se ka fɛn caman don an ka économie kɔnɔ minnu b'a to vraiment minnu bɛ se ka lakana basi bali donc o gɛlɛya in o bɛ yen a gɛlɛya in je pense que fu bɛna sirako la bon PMI 2025 an ka laɲini ye an yɛrɛ kisi ka an ka baarakɛminɛnw a kɛ kɛ an yɛrɛ ka baarakɛla ye a kana kɛ ko an b'a di mɔgɔ dɔ ma o kɛ baara kɛ an n'o bɛ a jɛ dilan o y'an ka laɲiniba dɔ ye 2025 la. nin tun ye Faseri Dunbiya ni ale PMI ɲɛmaa ye nin tun ale ka kɔrɔfɔ ye hali bi ala ka laɲini ala ka olu sabati n'an bɔra yen sa fɛn min ye a yirala k'a fɔ nin wagati laban in kɔnɔna na k'a fɔ ko jiko gɛlɛya ko ale bɛ yirimajɔ ale kulu sanfɛla la o siratigɛ la musokulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ka se kumaso kɔnɔna na yan nɔ ka u ka weleweleda ka o kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma maa min kumana olu tɔgɔ la o de ye Maminɛ Kulibali ye an ka jɛ an ka kɔrɔfɔ lamɛn. tɔgɔ ye Maminɛ Kulibali ne bɛ kulu sanfɛ de an simina ka jama ko ala s'an ma ka ji ɲini ka d'an ma ji t'an bolo an sɛgɛn mɛn koyi an bɛ ji ta kulu sanfɛ ka jigin buron 5 ye dɔrɔmɛ 20 ye don dɔ i bɛ tile bɛɛ kɛ hali t'a sɔrɔ kuma dɔ yɛrɛ fɔ seliji ta jiko bɛ kɔnɔ kan n y'a ɲini u fɛ a k'a lajɛ a ka dɛmɛ don a ma jiko la jiko banna dɛ jiko banna yɛrɛ yɛrɛ de ji foyi t'an bolo an bɛ yirimajɔ kulu sanfɛ de an bɛ yen nɔ
a ka ɲini a ka dɛmɛ don an ma jiko la anw bɛ tile bɛ ka anw jɔ mɛ ka bila an tɛ ji sɔrɔ poli ɲa dɔ ye fɛrɛ dɛ an tɛ sera ka ji sɔrɔ sɛla kɔnɔ k'i fari mɔmɔ i b'a fɔ k'i jɛla o don ntɛ don dɔ i tɛ ji yɛrɛ sɔrɔ k'i ko n'i y'i ko la fana ka n'i jigila dugu ma ka t'i ka limaniya dɔ fɛ ka t'i ko k'i jɛ o don dɛ n'o tɛ anw tɛ ji yɛrɛ sɔrɔ k'an ko an y'a ɲɛfɔ an ka mɛri ye n ko ji t'an bolo mɛri yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u b'a ɲɛɲini anw kɔni sɛgɛla bi anw tɔɔrɔlen don tɔsi t'anw ye anw bɛ tobili kɛ cogo min anw de b'a dɔn u k'a kɛ ala kama u ka ji d'an ma an k'an min anw bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ a bɛ san 3 yɛrɛ de bɔ san 3 jɛ a ka ca o yɛrɛ an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ anw ka gɛlɛya dan ye n'an ye sɔmiya ji sanji sɔrɔ ni kaba finna anw musow t'i da bilen dɛ anw bɛ jɔ de fɔ an ka bɔ anw bɛ bariko sigi la sa ka ji minɛ sanji la k'an ka bariko fa n'o o ji banna an bɛ gɛlɛya daminɛ tuguni san mana fifa anw bɛɛ bɛ boli k'an jɔ kabafin jukɔrɔ fo ka taa fiɲɛ tigɛ hali ni fiɲɛ b'an jɛ an tɛ taa an bɛ ji de minɛ k'o jɔ k'an min o la o y'an ka jiko ban ni samiya tigɛla fan o y'anw ka fini o ye jiko baalen ye u ka hinɛ an na yɛrɛ yɛrɛ de u ka ji d'an ma nɔgɔ b'an na koyi kuma kɔni tɛ ne fɛ n'an ye ji sɔrɔ an b'a fɔ k'a diyara an ye n'an ma da la a ye yɛrɛ kulu la k'an ka jiko lajɛ. nin tun ye maminɛ kulibali ka kɔrɔfɔw ye ni ale ye weleweleda kɛ jiko la ɲɛnamaya ale tɛ taa ji kɔ o tuma na weleweleda in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ji de tɛ yirimajɔ kulu sanfɛ olu musow ko olu sɛgɛnnen bɛ jiko la hali bi fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kan ka se ka tigɛ yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ teliya la ala ka o nati ka o nɔgɔya hɛrɛ ani baden na n'an bɔra yen kabini san 2010 ale ni filaw kɔnɔna na an ka jamana ye fɛn min ye banbagaciya walew ye olu cayara an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ furugufuruki a yirala k'a fɔ ko dɔnkilidalaw ale ni dɔnkɛlaw ko olu fana jɔyɔrɔba ka bon bɛɛ ni keleya sabatili la an ka jamana kɔnɔna na dɔn ale ni dɔnkilida nafa min b'a la bɛɛ ni keleya o sabatili la an ka jamana kɔnɔna na Mamutu Keita ale ye producteur de pièce ye ka fara Gabriel Dabo ale ye ina ale ɲɛmaa ye olu ye kɔrɔfɔ min kɛ ni ko in kan an ka alamɛ. Comme semaine de la jeunesse la na biennale la bɛɛ la paix dɔnkilida kelenya dɔnkilida cohésion sociale dɔnkilida fɛn o fɛn bɛ se k'a to an bɛ ka ɲɔgɔn fɛ ka dɔ ye jɛman ye dɔ ye finman ye k'a fɔ jamana ye kelen de ye jamana in ka kelenya o de y'a to wajibi an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wajibi an ka ɲɔgɔn minɛ wajibi an ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ wajibi an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Dɔnkili minnu bɛ da sisan ka bɛn ɲini mɔgɔw fɛ o ye hakilinajigin de ye adamaden i kana ɲina i bɔyɔrɔ kɔ dɔnkili bɛ da de ka maliyɛn yɛrɛ maliyɛn lakika yɛrɛ ka hakili lajigi kɔrɔlen na a ka segin a ka kɔrɔlen ma a k'a dɔn a bɔra yɔrɔ min na walasa k'a faamuya a bɛ taa yɔrɔ min na k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen bi o gɛlɛya n'o kan ka ɲɔni ka bɔ yen nafaba de b'a la bɛɛ ni kɛlɛya n'i y'a mɛn k'a bɛ ɲɛ sɔrɔ Mali in na yan artisiw jɔdaba de. N'i bɛ miiri wolofa sayɛlɛ kɛlɛ ma ɲi dɛ ko basaya bɛ kɛlɛ. kɛlɛ ale man ɲi hali bi ala k'an kisi ka bɔ kɛlɛjugu tɔɔrɔ ma kɛlɛ min ni a b'an ka jamana kɔnɔna na hali bi ala k'ale jigin so ka jisuma kɛ a fura ye dɔnkilidalaw ni dɔnkɛlaw ko olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn sabati la jamana kɔnɔna na hali bi ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen sa ka sanga ni san yɛlɛmali ale hukumu kɔnɔna ni o ye san 2025 fɛn min ye Haut Conseil islamique ni o ye silamɛya jɛrɛjɛ tɔnba an ka jamana kɔnɔna na ale maa ɲɛmaa ni o ye Asid Sherif Usman Madani Haidara ale bɔra ka sanbɛ kɛ san 2025 ale kɔnɔna na an ka jɛ an ka o lamɛn. An bɛ nin foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Sankura yɛlɛmɛni an bɛ o kɛnɛ de kan ni o ye l'an 2025 an bɛ min ɲini ala fɛ o de ye san hɛrɛ ala k'a di an ma. Mali fan o fan min bɛ degun na min bɛ tɔɔrɔ la yarabi ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ bɛɛ kan ka tila k'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min an ka jamana ni Mali don ala ka Mali kɔlɔsi ala ka nin kɛ san ye Mali bɛna lafiya san min na ka tila k'a ɲini o ala kelen in fɛ an ka jamanaw ani jamana o jamana ni o bɛ an munumunu n'a bɛ fɔ o ma frontière b'an ni jamana minnu cɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye nin yɔrɔ in na an b'an ka foli ɲɛsin an ka kerecɛnw ma matigi ka mɔgɔw an b'u fo k'a f'u ye ko ala ka u ka seli kɛ hɛrɛ ye ka san yɛlɛmɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an ka foli b'u ye o kɔfɛ an bɛ min ɲini an ka jamanadenw fɛ o ye sabali ye o ye bɛn ye o ye kelenya ye gɛlɛya mana na cogo o cogo ni jamanadenw ye ɲɔgɔn minɛ a mana kɛ cogo o cogo ala bɛ gɛlɛya in wuli ka bɔ yen mais ala ka dɛmɛ fan fɔlɔ de ye bɛn ye an b'a ɲini malidenw fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sabali an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la o de bɛ se ka jamana in bɔ bolo la
o kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin an ka jamana autoritéw ma ala ye jamana marali di minnu ma bi u k'a dɔn jamana dugukolo jɔn minnu b'a kan a bɛɛ ye ala de ta ye ni ala y'i kɛ faama ye waati ko de don faama caman sigira faama caman tɛmɛna wa faama caman bɛ na ala ye mara di olu minnu ma bi u k'u ɲɛ dayɛlɛ u ka kow jateminɛ u k'a lajɛ u bɛ se ka min kɛ pour que ka jamana denw lafiya o wele fanba an bɛ o ɲɛsin an ka tribunaliw ma u k'a lajɛ u ka baara kɛ tilennenya la ani laadiriya la parce que ala a bɛ jamana bɛɛ lafiya hali ni jamana bɛɛ ko ala tɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ala tɛ yen a ka boli sɔn o tɛ ala kɛ ka jamana halaki mais ala bɛ jamana halaki de ni fantanw tɔɲɔna ala bɛ jamana halaki de ni setigiw ye u sago kɛ sendaw na k'a fɔ se bɛ n ye ni y'a kɛ foyi t'a la o mana kɛ jamana o jamana kɔnɔ ala t'i sɔn o jamana ka lafiya an bɛ wele min da jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka jateminɛw kɛ degun bɛ mɔgɔ minnu kan baaraw ka kɛ tiɲɛ kan n'o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ jamana o jamana kɔnɔ ala b'o jamana dɛmɛ ala ka dɛmɛ tɛ kɔnmiseli ye ala ka dɛmɛ de ye i kana ala ka jɔn tɔɲɔ maa o maa n'i ma ala ka jɔn tɔɲɔ i bɛ balo i sago la lahara o y'a dama ko wɛrɛ mais diɲɛna ya kɔni maa o maa tilenna ka baara kɛ tiɲɛ kan ala t'i labila o la an b'o wele da an ka fanga ye u ka jateminɛ kɛ fɛn minnu bɛ ka dérouler jamana kɔnɔ fɛn min tɛ jamana ka hɛrɛ ye u k'olu kunbɛn fɛn min bɛ se ka hɛrɛ se jamana ma u k'u bolo don o kɔrɔ an kɔni bɛ wele min da u ye nin san kura in nali la o ye nin de ye alakira y'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam a ko jamakulu fila bɛ ale mandenw na n'olu ɲɛna u mana kɛ jamana o jamana na o jamana bɛ ɲɛ wa a bɛ sabati a ko mɛ n'olu tiɲɛna k'o y'o jamana halakilen ye a ye jɔnni fɔ a ko dɔnnibaw ani faamaw faamaw mana tilen yɔrɔ o yɔrɔ ka kɛ laadiri yɔrɔ o yɔrɔ hali ni ala tɔgɔ tɛ fɔ ye ala b'aw dɛmɛ nka faamaw mana ala ka sira bila ka fantanw tɔɲɔ fanga o fanga b'i la n'ala ye maa o maa labila i b'a dɔn fanga t'i la o tumana fanga a ka tilen an ka kira ko ten tilenni tɛ dɔwɛrɛ o kɔrɔ tɛ a ka taa misiri kɔnɔ tilenni kɔrɔ tɛ a ka taa maga tilenni kɔrɔ de ye a bɛ mɔgɔ minnu mara a k'i jija u kana tɔɲɔ a k'i jija ni min tɔɲɔna a k'o ka hakɛ minɛ ka d'a ma a k'i jija ka baara kɛ tiɲɛ kan ni tilennenya n'o kɛra ala bɛ jamana dɛmɛ jamana bɛ lafiya wa i b'i ka fanga kɛ fo ka t'i sa jugu tɛ s'i la mɛ ni faama ye tɔɲɔli kɛ ko ne de bɛ se bi maa tɛ se ka don ni foyi cɛ i b'a dɔn ko ala bɛ se ka don i ni fɛn bɛɛ cɛ i bɛ fɛn dɔ ye i ma sigi n'a ye fiyewu dɔnnibaw ta ye mun ka mɔgɔw bila ala ka sira tiɲɛ kan faamaw tɛ se yɔrɔ min na karamɔgɔw ka kuma ka se karamɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka min ye jamana ye ni karamɔgɔ laadiriw don ni ala ka karamɔgɔw don olu bɛ se ka min ye jamana yɛrɛ ye hali jamana sɔrɔsi kan gɛmɛ tɛ se k'a ɲɛ sabu ka d'a kan so bɛ siran de n'a ye polisi ye walima a ye gendarme ye a bɛ siran ka sonyɛni kɛ mais so bɛ siran polisi tɛ yen gendarme tɛ yen karamɔgɔ ɲumanw ka wajuli kama o polisikɛ bɛ to so dusukun de la n'a ko a bɛ sonyɛni kɛ a yɛrɛ dusukun polisi b'a fɔ a y'a to karamɔgɔw dɔrɔn de bɛ se ka o bila diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ ɲumanw mais ni karamɔgɔ tiɲɛna fanga tiɲɛna k'o jamana tɛ ɲɛ bilen o tuma na foyi tɛ ciden ka ci seli kɔ marifa t'an bolo bere t'an bolo muru t'an bolo mais ala ko an ka min fɔ an b'o lase silamɛya yɛrɛ sigilen bɛ min kan diɲɛ ka lafiya don kira o kira cira ala fɛ a y'a bɛɛ ci de ko taa kuma an ka jɔnw fɛ u kana ɲɔgɔn tɔɲɔ u ka baara kɛ tiɲɛ kan u k'a dɔn ne de ye ala ye maa wɛrɛ tɛ yen ne kɔ u ka ne bato kira bɛɛ cira nin de kama an yɛrɛ ka kira nana ka san 12 dafalen kɛ seli wajibiyalen tɛ yen sun tɛ silamɛya kɔnɔ jaga tɛ silamɛya kɔnɔ hiji tɛ silamɛya kɔnɔ anw ka kira ye san 12 kɛ ten san 12 maa si tɛ seli ko ala ko i ka seli ko jagoya don a tɛ yen mun bɛ yen silamɛya kun ye mun ye ka ala dɔ kelen ye k'i jogo di silamɛw ye san 12 kɛ nin kilasi kɔnɔ yanni seli ka d'u ma tuma na diinɛ bɛɛ ye jogo de ni jogo tiɲɛna diinɛtigi bolo dɔrɔn o ye halaki de ye ala k'an kisi fitinɛmɔgɔw ala k'u dɛsɛ fitinɛmɔgɔw ala k'u dɛsɛ nin tun ye a se de Sherif Usman Madani Haidara ni tun ale ka kɔrɔfɔ ye ni ale ho conseil islamique ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔna na a ye min fɔ ala ka ni sababa bɛn hali bi sa n'an bɔra yen sa Seyidu Bagayogo ale ye tabale gosilimɛ k'a ɲɛsin Bagayogolakaw bɛɛ lajɛlen ma le 8 février ni o bɛ bɛn février kalo ale tile 8 ma o ye lajɛrɛba ye Bagayogolakaw olu tɔgɔ la yasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Bagayogo yɛrɛ ye jumɛn ye fɛn min ye Seyidu Bagayogo a yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn Bagayolakaw kan ka lajɛ dɔ kɛ le 8 février san o san an b'o sarakabɔ de kɛ Bagayogoya filɛ nin ye fɛn caman donna Bagayogoya kɔnɔ n'o o ye numuya ye donc an ye se ka jama fara ɲɔgɔn kan ka se ka a ɲɛfɔ mɔgɔ ye ko Bagayogo tɛ numu ye sigiyɔrɔ ni métier de bɛ se k'i numu ye mais i lasiri yɛrɛ o tɛ numu ye n'o de kama an ye groupe dɔ sigi n'o ye association Bagayogolaka Dubaï directement ka Bagayoko den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san o san
le 8 février an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuranna kalan ka misi faga ka dugawu kɛ bagaw la den bɛɛ lajɛlen bagaw bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ pour que an bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min bɛ bagaw la n'o ye fɔra ko bagaw ye numu ye dɔw ye jeli dɔw ye funɛ ko a kɛra sababu ye ka an balimamuso ni an balimakɛw ka furuko gɛlɛya donc an sigi kun ye pour que ka association sigi k'o fɛn in ko ka bɔ bagaw la sarakabɔ in ta ko duurunan de sisan k'a fɔ bagaw la den bɛɛ lajɛlen a essaye a kana bagaw la duba kɔnɔ pour que ka aw yɛrɛ dɔn bamanan mɔgɔ tɛ ko so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ n'i nana bagaw la duba kɔnɔ fɛn caman bɛ bagawoya kɔnɔ i b'o dɔn. nin tun ye seyidu bagayogo ye ale ka kɔrɔfɔ n'a ka weleweleda k'a ɲɛsin bagayogolakaw bɛɛ lajɛlen ma ko tabalen gosilen don février kalo ale tile 8 mɔgɔ mɔgɔ kɛ e de bagayogo ye bagayogola duba kɔnɔna na ko sarakati bɔba ale bɛna na kɛ e tumana ala ka a don ala k'a yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ na n'an bɔra yen an bɛ taga jamana kɔ kan Jakarija Dunbiya mun b'i bolo bi. Foli tanni an b'a lase yan lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma siga t'a la sira siribe komi y'a fɔ cogoya min na an ka jamana kɔ ka kunnafoniw b'a daminɛ Niger fintigilakaw bɔra ka laseli dɔ kɛ laseli min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ka ta décembre kalo tile 29 san 2024 ka na bila janvier kalo tile fɔlɔ san 2025 la k'u kɔni sera ka dangari kɛ maajugu caman na n'o ye banbagaci wale tigilamɔgɔw ye u ka laseliw la u kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye banbagaci ma 12 k'a ka ca n'o ye u sera ka minnu bɔnɛ o nin na alibisa wulikajɔ kɔni bɛ senna ni jamana fintigilaka ninnu fɛ walasa fɛn min ye basigi ye o bɛ se ka n'u ka jamana kɔnɔ cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa Tinisi ka bɛn ni décembre kalo tile 31 ye farafinden maa 27 tora kɔgɔji la kurun dafiri dɔ senfɛ Tinisi jamana kɔnɔ an b'o ladɔnniya k'a fɔ ko ni farafinden ninnu kɔni kun bɛ ka bɔ farafinna ka don Europe jamana kɔnɔna na o de senfɛ fɛn min ye maa 27 olu de bɔnnen n'u nin na maa 81 ko tɛgɛ sira ka da olu kɔni ɲanama kan n'an bɔra yen an bɛ taa Ghana jamana kan Ghana jamana ka tasuma kasara dɔ kɛra Ghana faaba la Accra an b'o ladɔnniya k'a fɔ k'a kɛra ka bɛn arabadon wulafɛla ma ni tasuma kasara in kɔni k'a kɛra sababu ye ka tiɲɛni don maa caman kunna sugu feerekɛlaw la fini feere yɔrɔ dɔ la alibisa ni jamana finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔw la walasa k'a dɔn kun jɔnjɔn min sera ka na ni tasuma kasara in ye alibi an bɛ dugawu kɛ fɛn min kɔni ye bɛn ni basigi ye ala ko sabati Mali kɔnɔna na ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw kan an kun ye min sɔrɔ jamana kɔ ka kunnafoniw la ni kun olu la kumabaw dɔw ye. Amina yarabi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Jakarija Dunbiya nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na min lasira sira siri bɛ fɛ ka fara Jakarija Dunbiya kan kunnafoni bakuruba bɔra karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ale yɔrɔ la aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ.